Ouais. Monsieur plan de kunungache. Est-ce qu'il y a? Tu es une classe, tu as une semaine. Eh, maman, tu n'es pas segagé. Si. Ah, Mati. Ma fille ngache, ne ma segagé ngache. Oh, one and I don't. Il a de faire ngadi. Merde. Est-ce que bien me do? Bon, non, on ne connaît pas la non ma segagé, mais tu fais ngadi bire, non peut-être bon. Ne renais son attaqué. Ni targa sur ma ko fene dara. Ah, maman, che, avec chodi. C'est le joint. Second te jo. Ah, che. Donc il faut que nga jate mine che, nem na la re ne sira kala di do ma nga choti ga se ga ke. Voilà. Oh nga che, ne bleu do ma ge. Cha no go. Oh, Oh. yere fana ga ke fana wo opsa nga te ya do. Changa che, ne se kan traiter chogodi. Bon, fona gara Sinon, ni du jara nga che ne tara di monsieur ma na corriger. Ba corriger ga so ka na ge bla na tableau la. nga che, monsieur te ne blaga na tableau la sa nga che. Nga pani monsieur bene blaga na tableau la, monsieur bene do nga te men yere ko. Ngache, tiga dogo yere na to. Nga che, to ma wa. Ache, me fa me nga bara wa biere. E fili. Tiens on ça. Acha mi ga cha plan. Wala muso won ro ni Alma go wa faire chuntle. Ate da ale wo gale be exercice ye. Ale be kla dunga din te meto obligatoire. Wa fle go shinngale Ça c'est pas normal. Monsieur ga nga tu ci era de. Tiens joge ube. Tiens na menye. Mune beni. Depuis kuma di mala gi wole. Hein? Joy jinga bo. Kana magani la. Oh boy, na bosira la so mai. An fla ça. Depuis wakati di ne bala ka kime fe. Hein? Fili baro mo te jabbe ko. Ya ne fle ni bulbul bala. Kare wonna la ni be jama. Ne bala ka ne no fe. Ni mi bla bulbul balo. Yoro ne afini kana to ko tukuni. Makan arde ya. Ni te problem ko re kulu bini la. Ne afama sa. Me baro mo aramadi. Mo ni fon fen jari. Ibe fen bege pour que se ka soro. Akadne ne te kulangala. Akadne kila don fe no. Depuis wala ne bala ka kuma kelen fe na be kalo jolbo. Ne bi no fe. Ne ne ga tukuni ko ite kalanye folo. Kalango te problème. Ni mo komte do classe ko ne bala ke be musu. Ay o be ga souci. Bora ga bola fana chamulu beto inosa. Tout cela c'est pas un souci. Ne be fe drone. Iga la drone. Iga chance kelen drone diam. Ima fama. Chance kelen drone. Tiens la ni te sola. Dilla sa. Ne bi deli ere de togo bela. Ni I woni I mana chance kelen ne ma I mako be fa. Ne fille de. O be ne ga sugodi. Ne fille do asara. Ne be fen bege ga pe ni ga dima. Plus en plus ne te kulana la kwa. Iklala. Ba do kare kono joli man ni te tanga mo ko ni kare kono la. Ite problem ko quoi. Ne ba do ite problem ko. Mais ala je ga ne fangi ga ne la. S'il te plaît, ne bi délire. Al na ga de ni go ko ngani. Ale do. Ne ngete ni le sofa ale de do. Faka bon fe yala. Ai Fili faka bon fe yala. amo classe re kono tanti. Ne ni kuma ifo me mo ma da ka kuma ateni. Tanti amo classe kono de de. Ma ko ni ma ko flagrant délit o de ni. Fili. An bebe classe re. Marabali ibonala. Ami ene ba do. Tanti ga classe kono de. Bismillahirrahmanirrahim. Fatou. Bita. Ne wona fela je dongo ne ka kuma be da daga. Ne fili de mine sisa ani faka bo tege bi. La ilaha illa. Sokola ni kono. Ka ba mine oram na ngo mini ya. Kamera ni nfankelen ganane do. Nya fela o sirilen do ya digilen do. Fili. Ma fela ma tore ya kamera tiga ko. Atita kala ngoro wallahi meleke ta kala ngoro la. Ate. Ite ga o mo Saraka be bodo mi Fatou. Saraka bete mine odo. Ni ndeni nye sunguru bade tutudo. Ne mo fe nyana.
ne ka sagi koroni mun jɛngɛnen b'a kan na ale yɛrɛ bolo ka ban ko bɛ ɲɛnabɔra o tɛ ne yɛrɛ kuma ni jateminɛ o makɔnɔ fili ne makɔnɔ kana perese ma ala je ɲɛbɔna ayi janga na ya odona awɔ kana fɔ jara ye he ne gaina ne kɛra fɔlɔ ye ne ye bɛɛ da kilasi kɔnɔ ne y'a kɛ tan ja e ni cɛ makɔnɔ fili ne makɔnɔ ne y'a ni min ye fisikisi min mi sedo vagabond ke fisikisi min mi sedo a kun tɛ ko kuma na ka fili ɲɛ lajɛ Bita mun e b'a to ni yɛrɛ ka taa kalan yɔrɔ mun kalan ko bɛ yen o tɛ se ka kɛ sa Fatu yanni olu k'a tiɲɛ kɛnɛ ma ne b'a si bɔgɔti yan fɔlɔ saki bɔ fili ne man kangari de ye wa fili mun cɛ ko b'e la n bɛ foronto sare la bi yanni ka fɛn farima sɔrɔ fili ne man kangari de ye fili fo k'e sa e ka kalanko banna fili e ka kalanko banna e bɛ kalan tɔgɔ de mɛn i tulo la fo k'e sa e tɛ kalan ye e Fatu nin ye ne malo ko n y'a ta tɛgɛ ma de sokolonin kɔnɔ i b'a fɔ k'ala de ne ci ye ka sɔrɔ ne kun tɛ ka taa yɔrɔ la dɛ a cira n kunna dɔrɔn jaralakaw ka sokolonin filɛ an fɛ nin ye bɔrɔdeli de ye fa b'a kɛ tan ka bi don sida bɛ nin na ka ban fili Bita ni kini tɔɔrɔ sa jara de m'a fɔ ko fili fili ta kuma sira so parce que n'a ye kɔnɔ ta tɛna to yan ne b'a dɔn jara ye cɛ min ye n bɛ kɛlɛ kɛ nin na bi yanni n ka fɛn farima sɔrɔ kɛlɛ n b'a sara nin na bi yanni n ka fɛn farima sɔrɔ e Fatu ne tɛ ne bɛ sa ala e ni ce koyi e ma dɔn mɔgɔ ɲuman ye ka wusa jinɛ ye wallahi ni Fatu tɛ ne Binta bɛ n si ka so in kɔnɔ ne tɛ bɔ ni kalama e fili sunkuru baya a yi bolo tɛ jɔ ne la n bɛ jara wele sisan bolo tɛ jɔ ne la sigida in a bolo tɛ jɔ ne Binta la wallahi a tɛ jɔ n na mais Fatu ni ce mɔgɔ ɲuman ye ka wusa jinɛ ye n bɛ kɛlɛ sara fili la bi yanni n ka fɛn farima sɔrɔ n'Ala sɔnna ma. Ne fili de minɛ sisan ani vagabond tɛgɛ bi sokolonin kɔnɔ k'a b'a minɛ yɔrɔ min na n ko min ni yan kabini ni kun fan kelen gananen don yanfɛla o sirilen don yan digilen don Fili e mun de la da la Foi. Kan i sigi kelen da la wuli ka don so kɔnɔ Awɔ ɲaami menal Binta n ce jara a bɛ di jara bita in tɛ ɲuman ye dɛ mais hali ni ɲuman tɛ i tɛ n ka foli lamini fɔlɔ jara bita in tɛ ɲuman ye an ka so tɔgɔ bɛ sigida fan bɛɛ fili ye tanga bɔ anw ka sigida in na jara fili y'anw yira diɲɛ na mun de kɛra fɔlɔ an ɲɛfɔ n ye bi u ye fili minɛ sokolonin de kɔnɔ fili ni cɛ dɔ de minɛna sokolonin kɔnɔ bi ko ka mun kɛ ka fili minɛ sokolonin kɔnɔ don o don ne t'a f'i ye ko fili tiɲɛna fili jɔn de fɔlɔ i ye fili min sama ka na an kan yan i ye fili min sama ka na bila an kan yan jara n'a fɔra e y'i ka denmisɛnniya kɛ k'a ban sigida in kɔnɔ k'i muso furu yan k'i denw bɛɛ sɔrɔ yan jogo kolo min ma don an ka so la bi ko fili nalen ko jogo kolo min na don an ka so la ka taa fili ni cɛ minɛ sokolonin kɔnɔ ala o ala Fatu de tɛmɛtɔ bɛnna n'a ye jama finnen n'u da la e mɛ fili y'anw yira diɲɛ na bi jara fili y'anw yira diɲɛ na wallahi fili y'anw bɔ k'an da an dunbagaw ma u y'anw dun fili y'anw yira diɲɛ na fili ye lebu de d'anw ka sigida in na bi jara fili ɲɔgɔn mɛlɛkɛ ni fili ma don ye don ma fili ni cɛ ka taa minɛ sokolonin kɔnɔ o tɛ ɲuman ye koyi
ni dali mi ko fili tara kalanyɔrɔ la fili nana kaye de ma k'ale kɛra première u ka classe kɔnɔ o tɛ tiɲɛ ye dɛ ka ne lebu ka ne malo ni ne ye tiɲɛ ne bɛ taa sugu la mɔgɔw b'u da kɛrɛw bɔ ne la u ɲugunen don na ala ko n ka den ko fili u b'a fɔ nin t'a ye a bɛ lamɔ na ni ne bolo ko fili den minɛna sokolo kɔnɔ wa fili minɛna sokolonin kɔnɔ fili ni cɛ de minɛna sokolonin kɔnɔ wa cɛ ye ɲɛnama tɛ dɛ vagabond kun kelen gananen don kun kelen digilen don fili n'o minɛna sokolonin kɔnɔ i jɔ Binta i jɔ fɔlɔ e ka maga ne na tan maga na tan i bɛ yen koyi jara i bɛ yen wa i tɛ sugona ɲɛnama a kɛra de a kɛra ne ni n ka juguya bɛ ne tɛna ni nkalon kisɛ ta k'a nɔrɔ waliden na ne b'o kɛ cogo di sa ne fana ye den de wolo ne tɛ se k'o kɛ sa jara n tɛ se k'o kɛ n tɛ se k'o da fili la ni ne y'a da fili la dɔ b'a da ne ka salini na ne ye fili jɛ mun na so in kɔnɔ e de b'o dɔn dɛ e de b'o dɔn e de b'o dɔn i y'a jɛ min na e de b'o dɔn i ye min d'a ma e de b'o dɔn ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn sutura birifini kelen ni min bɛ ne kan fili de ko k'ale b'o sama ka bɔ ne kan walahi ne su ou bien fili su o fila dɔ la kelen don dɛ ne Binta su walima fili su Binta e ka ne kɔnɔ bani fɛn min tɛ se fila a bɛ dan kelen de ma aw de b'o dɔn aw ni ɲɔgɔn cɛ ye ne bɛ fili da k'a kan tigɛ ne bɛ o kɔrɔ dɔn ɲamaden wolo in ne jara ka so kɔnɔ yan i y'a kantigɛ o i y'a kun ci o i y'a boson o e de taara a cɛ ka na n'a ye bolojugu kana jɔ ne la ne b'o dɔrɔn de dɔn bolojugu kana jɔ ne Binta la ma cɛ ka na n'a ye ala de y'a kalifa ma i wasa don i bɛ min kɛ ne fɛ o kuma mugu n'o ɲɛ tuguni e ne la a ɲɛnabɔ a foyi tɛ se ne ma bolojugu kana jɔ ne la dɔrɔn bolojugu kana jɔ ne la dɛ ala bɔ nin ma i ye mɔgɔw tɔɔrɔ i yɛrɛ ye den min wolo i ma lebu o nɔfɛ fo waliden ni ye hɛrɛ de ye wa i ye waliden kɔ ko cogo cogo bonni to a la ne yɛrɛ ka sɛgɛn tɛ ka dɔn du in kɔnɔ n tɔɔrɔ n lajabara n yɛrɛ lajɛna mɔgɔ tɔɲɔna ninnu ni Fatu mana nin daga kisɛ sama ka bɔ ne de la walayi bilayi ne bɛ sa ni fili ma ne faga ne bɛ fili faga fɛn ko dɔ kɔni walayi ko dɔ bɛ kɛ so in kɔnɔ ni fili ma ne Binta faga ne bɛ fili faga n kɔni bɛ min dɔn o y'o ye mɔgɔ sɛgɛnna sa n tɔɔrɔ n lajabara fili ne m'a fɔ e ka don so kɔnɔ a teliya nin ta karafin ta i fɛ i sigi yan n'i k'i sigi yan ne ko fili kuma min fɔra ni ɲɛna kuma in a ko in kɛra cogo di tan n b'a fɛ ka ɲɛfɔ ɲɛna a kɛra cogo di tan ne ko e b'a fɛ ka ne jara lebu de yan ne ko fili e donna jarala fɛ de fɛ walima wulu fɛ de fɛ han e m'a fɛ ka mun de kɛ n ko ko sara